amena don anga video amena do akonna la 600 amena friend o kala mbalmo jaw kun keleme ka Mali armée janfari jaw kun keleme ka embuscade de kunda Mali armée jam Mali armée ni ministère officiel iba e kafo yoro ni kan retrait be ke ou be ko coordonner yon fait donc tato iba e kafo ou tato la iba e kafo Mali armée aleni ministère en bolmo wa kera kabako ere ja ministère be ka Mali armée ka position di rebeluma ministère be ka Mali armée ka position avec a di rebeluma en bora ka focal so bolmo ere tado ni kera kechugo la mais ni mba ira Mali service de renseignement ou be foni oro la Mali service de renseignement chapeau ka nga tirer ou ya ay vidéo partager pour que nga enregistrement en kala aka me anga soroka ndado ala armée exploit nous kera kechugo jumena bolmo révélation munto iba donc a foko janfa yere de do ministre de beka nga position avec un dissement moma wa mo mi meka ke fene officier français de douin français officier do beka nga position di am bolmo Mali armée tchai pa ka janfa asilenya ou comme Mali armée janfa Mali armée ka kla taw terrain kelenga ka kla ka se soro juguka bolmo kabako do ay vidéo à partager pour que anga do est-ce qu'il y a famu anga révélation gono c'est ça je veux le maximum de partage amena enregistrement en gala ay aketo. Non, il n'y a rien qui se passe si c'est pas les fameux qui sont au sud au nord d'Iber là. C'est à peu près, ils disaient que c'est 14 km. Donc vous avez assuré qu'ils ne vont pas rentrer ici à Ber? Oui, c'est sûr. Le capitaine il a dit au colonel et on n'a toujours pas changé d'avis. Ils ne rentreront pas dans Ber. C'est sûr. Donc en tout cas de toutes les manières, c'est une très dangereux pour les fameux quand ils rentrent ici ou bien ils approchent de Ber. Hein. Comment? Qu'est-ce que tu dis? J'ai dit que vraiment c'est très dangereux pour les fameux quand ils prochent trop de Ber. Hein. Oui, je vais recontacter le capitaine pour lui redire. Et il faut que vous soyez rassurés, ils ne rentreront pas dans Ber. Ok, bonne confiance. Après, Saline, c'est pas moi qui commande les FAMA. Hein. Je vais essayer de me renseigner, mais c'est pas moi qui commande les FAMA, d'accord? Les FAMA, je sais que c'est pas vous qui commandez les FAMA, mais je suis sûr que quand même, les FAMA, je sais que c'est pas vous. De voir le capitaine pour lui demander ce qu'il en est, d'accord? Ok, merci. Ok, à tout de suite, Saline. Ok, merci. Allô? Oui, allô? Ouais, ça a coupé à cause du réseau. Ah bon, d'accord. Les éléments, ils m'ont dit que vous étiez un peu survolté parce qu'il y a des FAMA qui sont passés à 15 km de Ber. Bien sûr, c'est ça. Alors moi, je me suis renseigné ici. Ils m'ont dit qu'en fait, les FAMA, ils vont retourner sur Tombouctou. Tu n'es pas sur Ber. Ok. Il n'y a pas de problème de toutes les manières. Nous, on vous respecte beaucoup. Et il y a le travail entre nous. Et si les FAMA viennent, wallah, nous, on s'affiche des avions. On s'affiche de toute la puissance. Est-ce que vous voyez? Mais si les FAMA ne rentrent pas avec vous, il n'y a aucun problème. Mais si les vos FAMA viennent, wallah, nous, on s'apporte de toute présence. Je te dis ce qu'il en est. Moi, je me suis renseigné quand j'ai appris ça. Je me suis renseigné en maintenant les FAMA, en fait, ils retournent sur Tombouctou. Ok, merci. Il faut que tu sois au courant. Donc c'est très gentil. Moi, je suis dehors. Je vois les véhicules. Je ne suis pas loin d'eux. D'accord, ben, normalement, ils doivent repartir sur Tombouctou. Ok mbalmo awere bora kan video la messa abora kan vocal la messa ja est-ce qu'il y a famu ministre ani France ja olu de punte fe Mali armée ka do perdre abora ka sema ka nyemgo badori me comme Mali armée ka da Tombouctou ko ni Mali armée dona ber kala yeba la ko ils sont est-ce qu'il y a famu à 15 km de Ber
ko ni o ministre ka mɔgɔw ko olu ko problème tɛ olu fanfɛ ko France ka mɔgɔw ko problème t'olu fanfɛ ko mais ko ni Mali armée ko k'a bɛ don Ber k'u bɛ mugu ci Mali armée la k'u bɛ tasuma da Mali armée kan k'u bɛ sari ko kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn bɛ Mali bolo ko ni an bolo ko avion b'an bolo ko n'an bolo ko kɛlɛkɛminɛnw b'an bolo k'olu mago t'an ka kɛlɛkɛminɛnw na k'olu mago t'an ka puissance la balimaw ja an bɛ kuma c'est-à-dire fɛn o fɛn tun bɛ fɔ ninnu ka janfa la bon nin ye preuve irréfutable de ye nin ye preuve irréfutable de ye sema mɔgɔw de bɛ k'a fɔ ko Mali armée tɛ don Ber ko ni armée donna Ber i b'a ye k'a fɔ MINUSMA mɔgɔw bɛ k'a fɔ u ye MINUSMA mɔgɔw bɛ ka u rassurer est-ce qu'il y'a faamu i b'a ye k'a fɔ MINUSMA bɛ k'a f'u ye ko non ko Mali armée tɛ don ko Mali armée bɛ dan sira la ɔ b'a la ko olu dalen don MINUSMA mɔgɔw la ko mais ko ni Mali armée kɔni donna ko ni Mali armée donna k'u bɛ ko yira Mali armée la n balimaw jani janfa de tun bɛ Mali armée aw ma ye armée taara Tombouctou wa est-ce qu'il y'a faamu donc kabini Tombouctou mankan tun bɛ ka wuli ko armée bɛ se Ber wa a tɛ se Ber kabini o wagati u commencera ka population hakili wuli u commencera ka manamanakanw don population kunna ni armée nana armée bɛ faga ni armée nana a bɛna population civile faga ni armée donna a bɛna nin kɛ a bɛna nin kɛ ja o de senfɛ u tun bɛ ka kuma min fɔ téléphone na dɛ o kuma in u y'o baara de kɛ Mali armée selen Ber effectivement, oui, comment il faut une vidéo là à 15 km de Ber, même mi fie oui 17 jours de quelqu'un Mali armée combien 17 jours de quelqu'un doudou est-ce qu'il y a pas oui moto tigi ta ane fla yolo de blagata Mali armée combien ane mobile waro véhicule waro yolo de blagata Mali armée combien depuis plus de 10 km au Mali Mali armée là et même balmo au tado mais jaja ambeka kuma do fo ne a fond analyste melona mais wuli bal doin aba kalama ko réalité est la puissance de feu mi Mali bolo ko nunu ta do iba do ko France be ka mo est iba kalama ko France be ka mauvaise donnée de fouya iba ko MINUSMA be ka faux calcul de fouya iba do be ka do ukuna pour que ku jala jo ko mina munu be Mali bolo ko tiente quoi fi be che kale magote Mali ka avion na a magote Mali ka puissance la ko nous donna ko devons tirer sur eux non Sarine Bolmo même une fois on est là en gagnant ni minang gunte Mali boulang manchike ni sanfé minang gunte Mali boulang manchike ni crainte pas Bolmo ambora ka ni misro ça c'est une preuve irréfutable que la France travaille avec la CEMA. Ça, c'est une preuve irréfutable que la France travaille avec les terroristes, avec les groupes armés. Quand les armées maliennes qui position d'Ouman, il y a une preuve irréfutable de l'armée Ouagati Mkonala. On est fait, il va y avoir un fond balmo. Et, au bout de la balmo, on a Mali armée balgado. Mali armée, quelle est la progression d'amener? Balmo, il y a coupé de moué. Ou quelle est l'armée coupé de moué? Sans faire moué, il y a fort. Sans faire moué, il y a ko armée de l'air. Olu ko duguma mo kata to ngani mbarake duguma mo ko no ko armée de l'air quand on avion tieni na ko vraiment avion ku ka tout reposer avion ka ta entretien ge ku kani keleto olu duguma mo ma aba kalama un convoi de 300 véhicules blindés des véhicules tout terrain et c'est à fond iba ka fo ore bora Tombouctou ki kunda berka mbalma o jocho tala teseka lajo sarir a quelqu'un minante mo bolo jamana en konnala ki kumse ki jo Mali kani convoi ne Mali ka détachement fitini ne anga bolo fara fitini iba kalama ko re ne ore la mbalma o janang ma quelqu'un minani aw man shiga wo dongodo accord tina appliquer anga jamana ti libéré ante an yere soro anta tina ke an yere an won mala ko ame accord ko nous me ka dia ko jugu sugu peda anga esi afam donc on est fait oui menace minga armée là oui tir ka armée ga nga duguma mo ripostera parce que blindé mu bolo mbalmaw ibe kisse tiara kisse be boli ka temede ibe kisse tiara kisse be na rek ibe na kisse frapper a nege ka ndoro abejigi esi afam donc blindé mu me Mali bolo a blindé o tise ka lajo tir munu iba e ka fo obi munu ba koro a obi kele na fila mbalmaw moto tigi tere mobili fɛn nous jole me colonne na iba e ka fo ka ba bere ta bo aga seraka balmo anga blende nous tienne no mine anga force spéciale nous barake no mine donc ore c'est fait
il va y avoir Mali armée ni terroristes karla yona au bout de 30 minutes. Oui, moi mon blakana c'est ma mort. Ballon au bout de 30 minutes. Marfa mangan kera côté kele. Marfa mangan be kabo Mali armée ka côté là. Donc Mali armée nous nous pronto. Moto tiki tan flam nous nana sur place Mali armée 24 personnes. A au fakaula. Il paraît que les terroristes c'est mao. Ku kanyemro bado ka chef de guerre do. Ni demana mana chef de guerre wa to fonta do. Ko dina ko ni ma fili dina ou ya la minu ou dina. C'est moi ka chef de guerre belebele bare do. Aba kalama ka ko sara ni kelen sifa. C'est moi ka état major. Ou ka tcheduma o jige kele ke tchemuno yi. Ani les terroristes les plus aguerris. Mali armée olu be bronto ber. Donc armée ka convoi majoré, armée ka convoi progressera à tarafo ber. Et c'est à fond. À tarafo ber. En même temps vocaline konna la au ma yoro do ye. Yoro do be vocaline konna la ndaro ni afamu. O yoro la ou be ke kanto est-ce qu'il y a famu. Ko non, iba uni officier me kuma la o ba la ka fo kale tseka Mali armée contrôler de. Comme moi je ne contrôle pas l'armée malienne. Ko lu tseka Mali armée ka intention ko lu ta don. Parce que na Mali dia abiseka don na ma Mali dia atidon est-ce qu'il y a femme donc kuti Mali ka intention don de Mali armée ka intention don est-ce qu'il y a femme donc il va y avoir uma assurance badisema ma donc kabri ye ba y avoir collaboration mais en manchi ke ko accord ja bien kala ina sendale bien kala ka yani tien wuli chote ore se fait Mali armée progressera contre vents et marées. Oui, marfa chika chi. Et armée gogo no ko fwa kata shipera. Anga blendo continuera. Oui, chem wan nani lada. Ou continuera mugu kante ka jo. Ou surale berla we ou kumene mugu ka etukuni. Armée yara fal wili. Oui, che duru faola. Mali armée duna ber. Mali armée be do ber wakati mna. Balo wa so la hauta sans fin de willa. Balmo ni kelege minanjolo ntibule kunsega progresser à sans fin là. Sans fin willa kasana. Balmo o bela armée progressera ka don fogati sigi berka wonala. Ministre yere ba do ay janfa minge. Parce que ko kuma be ministre la sirangwa. Ou ko ministre man tetuta am taran for yini. Amena Mali armée kama amena Mali armée ga kanchi. Amena Mali armée ga kanchi. Est-ce qu'il y a famu? Iba e kafo ministre ko kanga kandi Mali armée Mali 14 et le 15 ministre ko konen ko be chogomna kale bi semba bribri kale ba telia ko ka kandi Mali armée ma avant est-ce qu'il y a femme le 15 donc ministre kandi Mali armée ma le 14 au kandi le Mali armée ma mbolmo ou tara regroupement de gatouné un convoi de 30 véhicules avec plus de 50 motos ou yolu de ta kubunu yeshi Mali armée ma. Or la me donné le foyer, il va donc en réalité tiens qu'à fort. Wallah y a une puissance de fait il va kalama kuta donc. Parce que français beaucoup jala jo. Comme mina munu me ambulo, comme mina nkoro de do. Ko avion munu mambulo, ko avion nkoro de do. Il va donner nous comment une puissance de fait de réalité là. Il va donc kutu jo. Terroriste munu me centre kono. No le Mali ka convoi au be boule. Gao y'enfant, quand c'est Tomaktouma, terroriste famille, nous sommes Mali armée qui convoi au boulé, mais c'est ma mort. Il va calama abou kono ko armée malienne kal sa kamede 2014 scénario là, antara kidal wakatimna ni kele chena ambula abou kono kal sa kambo configuration là. O kele bega wakatimna wa soro véhicule blindé yana ma kunti Mali bulo. Ang me yala ni pick up wa soro avion tambulo. Bi véhicule blindé be véhicule blindé même Mali bulo a da donné rete ame wakatim konala. Or c'est un colonne de véhicules frayonga. Plus de 30 colonnes de véhicules avec plus de 50 motos. Bolmo oro de là, on a Sukhoi 27. Bolmo Sukhoi 27 est baraké. Et c'est à fond. Oro de là, Mali armée de l'air. Avion yanamate, avion battere, avion flan en haut de Willy. Sukhoi 27. Nana en 10 minutes. Colonne de véhicules même Bolmo. Aya kede yoko tolu kolo. Ay mobili kuru le ka do yona ina fo ni tolu kuru la chogo bina ina fo esi ya bom i ka papier kuru yona ik me mobili kuru le ndale ni simplement wanga femi mamburu klonge fentere femi mbe Mali bolo klonge fente ali France ba ka France ala ate Mali armée ka capacité do
France tɛ Mali armée ka capacité dɔn. I b'a kalama n bɛ fɛn dɔ fɔ ye. Mali armée ani minɛn laban dɔw kun nana o kun bɛ aéroport la. France de ko an ka minɛnw kun bɛ aéroport la ko minɛnw tununa k'anw ye minɛnw bɛɛ bila ka taa Russie ko ka taa di Wagner ma. Tellement que u dabali banna quoi. Ale t'a dɔn o y'a sɔrɔ minɛn ninnu u dogolen don u kan ka se yɔrɔ o yɔrɔ u kan ka tila yɔrɔ o yɔrɔ a sera yen yɔrɔ ninnu bɛɛ la a taara tila yɔrɔw la minɛnw dira GTA bɛɛ labɛnnen don bi Mali libéré opération de daminɛlen don ka Mali libéré ka Mali nettoyer ka terroriste ko ban yanni diɲɛ wuli cɛ qui dit mieux vive les femmes donc o de senfɛ i b'a ye k'a fɔ an ka avion chasseur fila minnu wulila les chasseurs supersoniques n balimaw u ye colonne de véhicules u ye mobile kurukuru de ka da en 15 minutes u ye kɛlɛ ban mobile kurukuru la ka taa mototigiw olu seginna k'u bɛ boli i b'a ye k'a fɔ an hélicoptère fila wuli Mi-35 ni Mi-24P n balimaw olu ka juguyara atissage de ma i b'a ye k'a fɔ hélicoptère ninnu volela à basse altitude ka na bari mototigi ninnu na n balimaw mototigiw ko k'u b'u tila i b'a ye hélicoptère kun ye 4 u ko k'u b'u tila pour que ka hélicoptère ka la disperser quoi pour que hélicoptère kana se ka fɛrɛ u ma n balimaw fila taara kini fɛ fila taara ɲuman fɛ n balimaw hélicoptère minnu taara kini fɛ fila yi da olu kɔ minnu taara ɲuman fɛ fila yi da olu kɔ n balimaw bɛɛ k'a da u kan mototigi a tun bɛ mototigiw kɔnɔ ko olu sari k'olu bɛ se ka boli k'u sɔrɔ man di n balimaw hélicoptère ninnu ye mototigi ninnu convoi bi 3 min bɛ yen u y'a bɛɛ daji k'a bɛɛ bɔ baara la survivant kelen ma k'a la aw m'a ye o de la Sema kulela ko janfa bɛ ka kɛ Sema kulela k'u ma bɛn nin kan e ma ye Sema ko MINUSMA y'u janfa a ye lamɛn dɛ Sema de ko MINUSMA y'u janfa u ka vocal nin y'u ka vocal filanan de fititɔ ye est-ce que y'a faamu Sema ko MINUSMA k'a ye kan di armée malienne ma k'a m'i sara o la parce que vocal in na aw m'a mɛn yan MINUSMA b'a la ayi ko kan tɛ di armée malienne ma ne t'a dɔn